foli b'aw ye nɛgɛ ɲɛ 17 o bɛ nɛnɛ so san mara la ni ale bɛ bɛn nin wagati na Washington midi Mali kura a kɛnɛ a sigira bi ye tarata ye novembre kalo tile 12 san 2024 kunnafoni a kumaba o filɛ ninnu ye Mali kura filɛlibagaw aw danse kɛnɛ kɔnɔ Mali kɔnɔna la politiki mɔgɔ 11 minnu tun minɛna juin kalo tile 20 k'a fɔ ko tun bɛ fɛ ka Mali jamana fanga o sifilɛ k'o dafiri olu ka kiri a koɲa a bɛɛ senna a kunkun a n'a ɲɛɲɛ Mohamed Daɲogo kabi Bamako ale bɛna ɲɛfɔli k'an ɲɛna Ameriki jamanadenw y'u ka danaya da u ka cɛbɔ mun kan ni o ye Donald Trump ye k'ale suganti ka k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ale ye danaya dali daminɛ a ka fanga kuloma mɔgɔw kan nin jɛmukan in kɔnɔna la an bɛna walawalaw ye George Atino fɛ o kɔfɛ an b'an kilen ka taa arabu la Bani Israila ani Hamas olu ka kɛlɛ kɔlɔlɔ an bɛna ɲɛfɔli ko o fɛnɛ ye ni nin wagati na Bani Israila ale kɔni wulilen no ka fɔlɔ susuli daminɛ Gaza kan ni o ye mɔgɔ dɔw bɔnɛ o ni na nin bɛ bɛn wagati ma wagati min fɛnɛ na Ameriki jamana tun kɛlen no ka sarati dɔ di Bani Israila ma yaasa baɲumankɛtɔnw olu ka se ka donu ka dɛmɛw ye an tun y'a fɔ an ɲɛna an ka jɛmukan daminɛ la Mali kɔnɔna la politiki mɔgɔ 11 minnu minɛna juin kalo tile 20 olu ka kiri yaasa o kana a bɛ se ka labila cogo min na o sigira bi Mohamed Daɲogo ale tun bɛ a kɛnɛ kan an ye a wele yaasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la Daɲogo an ka foli b'i ye bi kiri mun tun bɛ politiki mɔgɔ 11 minɛni kan a labilali koɲa a kɛra cogo di Modibo ani ɲangma i y'a fɔ cogo min na bi kɔni an yɛrɛ tun bɛ cour d'appel la Banangabu la nɛgɛ kaɲa 9 fo ka taa bila a kaɲa 10 na an minnu kɔni ye kunnafonidilaw ye an damadamani an tun bɛ yen nka a jaabi min tun kan ka bɔ bi u ma sɔn kunnafonidilaw ka don donc an y'o kɔnɔ a da la a baaraw bannen kɔfɛ an donna mun kɔni ye greffier ye an ye an sara u la n ko n k'a ko kɛra cogo di ale ko an ma k'a fɔ ko nin maa ninnu kɔni olu ka sɛbɛnfura k'a yira la k'a fɔ ko baara ma kɛ a kan ko a lafilila o mun ye rejet ye ko donc mun ye jalatigɛbaw ye mun ye comment on appelle juge ye k'u ma kuma a kan donc a rejetera a rejeteli kɔrɔ ye mun ye o de ye k'a fɔ nin maa 11 ni politiki mɔgɔ 11 olu bɛ to kaso la u ka lafasabagaw n'u ka avocat ye olu kɔni tun ye laɲini min kɛ walasa fiɲɛbɔda ka se ka di u ma n'o ye liberté provisoire ye u baaraw olu ma se ka kɛ o la sa an bɛ se ka mun fɔ bi baara a ma kɛ baara kuntagalajan ye an minnu kɔni tun bɛ yen an bɔra yen teliyara sabula u ka baara a teliyara nka nin maa 11 n'o ye politiki mɔgɔw ye olu bɛ to kaso la fo ka taa se wagati dɔ ma wagati ma fɔ a la fɔlɔ mun ye u nɔminɛlen don fɛn min na o kiiri o ka se ka tigɛ k'a dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ walasa u nɔ b'a la wa walima ni u nɔ tɛ a ko la donc kow kɛra cogo min na bi sɔgɔmada in na Bamako cour d'appel la o de filɛ nin ye politiki mɔgɔ 11 u ka lafasabagaw ye mun de fɔ nin ko la i k'a dɔn k'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an kunnafonidilaw kɔni an ma se ka don o la u ka lafasaba belebelew yɛrɛ an yɛrɛ bɛ minnu dɔn olu yɛrɛ ma se kɛnɛ kan sabula an b'u yelenw dɔn an n'u bɛ deli ka masala nka bi kɔni an ma u ye o la sa minnu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan fana baara kuncɛlen an ni u si ma se ka lasɔrɔ ka kuma u si ma se ka fɛn fɔ kunnafonidilaw ye an kunnafonidilaw kɔni damadamani bɛ kɛnɛ kan an y'a fɔ cogo min na maa min sera ka kunnafoni kɔni di an ma o de ye greffier ye wa a ka kuma yɛrɛ bakuruba a y'a yira k'a fɔ ko baara ma kɛ sɛbɛn in kan ko sɛbɛn in kɔni ko ale rejetera ko ale labilara o la sa a kiiri a ma se ka tigɛ an ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛn min sɔrɔ o kɛnɛ kan o ye o de ye wa hali an bɔlen kɔfɛ an bɛ kunnafonidila minnu dɔn an bɛ lafasabaga minnu dɔn n'o ye avocat ye an ka dɔnniya bɛ se minnu ma n'an bɛ deli ka u ɲininka an ye a caman wele olu fana yira na k'a fɔ ko a kunnafoni ka olu yɛrɛ k'u ma se ka o sɔrɔ o b'a yira sa k'a fɔ fɛn min don a baara kɔni kɛra bi nka kunnafoni bakuruba kan ka di mun fɛ kunnafoni sɛbɛntiyalenw kan ka di mɔgɔ minnu fɛ an ma se ka hali olu yɛrɛ lasɔrɔ kɛnɛ kan ka se ka kuma wa an bɛ hakililajigɛ k'a fɔ bidɔn in na jama yɛrɛ kɔni ba ma bɔ mun ye i ka dɔn k'a fɔ nin maa ninnu u ka politiki tɔn mɔgɔw walasa u somɔgɔw an ma o jama ye o kɛnɛ kan fo ka taa bila avocat yɛrɛ la Daɲogo mun ye Mali jamana ka nɔminɛlikɛlaw ye an b'a fɔ min ma ko ministère public n'u b'a fɔ sariya la ni dɔw k'a ma ko procureur olu yɛrɛ u ye daliluwa jumɛn di walima u ye daliluwa jumɛn bila u ka gafe sɛbɛnw kɔnɔ ni o y'a to u ye nin waleya in kɛ hakililajigila i ka dɔn k'a fɔ mun kɔni tun ye septembre kalo la mun ye juge ye u tun y'a yira k'a fɔ ko ka mɔgɔ ninnu ko ka liberté d'u ma mais mun ye procureur général ye ale kɔni ale tun y'a yira k'a fɔ ko ale ma sɔn o yɛrɛ de y'a to i ka dɔn k'a fɔ kiiri bilara ka na fɔ bidɔn in na o la ni ale ma sɔn lafasabaw olu ye
i ka dɔn k'a fɔ a yira k'a fɔ ko mun y'a to u kan ka se ka bila u ye a yira k'a fɔ ko maa minnu don politigimɔgɔw don wa malidenw don a ka ca la hali n'u bilara u tɛ taa yɔrɔ la wa u bɛ to mali kɔnɔ fo ka taa se u ka kiiri tigɛ wagatiw ma nka o bɛɛ n'a ta a kiiri a ma se ka tigɛ bi sabula mun kɔni ye procureur ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale ma sɔn o kɛra kabiri fɔlɔ la wa bi an b'a dɔn an b'a yira k'a fɔ hali n'an tun tɛ sali kɔnɔ o kelen de bɛ kɛ walasa ka se ka nin dossier in yɛrɛ k'ale bila ka taa don wɛrɛ la don min n'o ma perepere latigɛ ni an yɛrɛ t'a dɔn kiiri yɛrɛ a bɛna tigɛ don min na walasa ni maa 11 u jɔyɔrɔ ye mun na u jo don wa u jo tɛ wa o ka se ka dɔn o bɛ kɛ o kiiri senfɛ n'u ko ma ko jugement au fond o wagati kɔni o ma perepere latigɛ fɔlɔ. Ali bi ɲininkali min b'an bolo o ye hakililajigi la i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga ka fanfɛla la u ye mun de ta ka ɲɛsin ninnu ma ni o nana n'u ka minɛli yɛrɛ hakililajigi la. Moribo i ka kuma daminɛ la i y'a fɔ k'a fɔ ko maa minnu don u minɛna kabiri juin kalo tile 20 wa a yirala k'a fɔ k'u tun bɛ ka bɛnbɛnbɛn la sigi walasa ka fanga sifilɛ walasa walima k'a dafiri i ka dɔn k'a fɔ o minɛli yɛrɛ o kɛra mun fɛ o de ye Musa Diko ye n'o ye Adema kɔni o ɲamaba ye ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Bako Jikɔrɔ ni ACI ma n'o ye Bamako sigida 4nan ye minɛli a kɛra o de la wa minɛli yɛrɛ kɛra wagati min na hakililajigila an b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw olu tun kɛlen don ka parti politiques olu ka baaraw ka u sonsori n'u ko ma ko interdiction d'activité politique o wagati kɔnɔna de la u minɛna wa a yirala k'a fɔ ko u tun bɛ lajɛrɛ min na a wagati tun tɛ sabula parti politique ka baara wa mun taara fana ka ɲɛsin u ma walasa ka u don kaso la u yirala k'u tun bɛ lajɛrɛ min na k'u tun b'a fɛ ka fanga sifilɛ walima ka a labi o diyara n ye kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani comment on appelle justice mɔgɔw fɛ k'a da u kan. Mohamed Danjogo an ka foli b'i ye an ka lasigiden ka bɔ Bamako an ka foli b'i ye kosɛbɛ sisan hali bi an bɛ tɛmɛ ni an ka babu ye nin wagati na Irisi jamana ale ye baro sigi kɛ dɔgɔkun laban na Sochi dugu la ni farafinna dugu ye ni a ye Moscou ye layidu ta k'a fɔ a bɛna dɛnɛ ta ka ɲɛsin farafinna ma o hukumu kɔnɔna la Kadiatu Tarawele ale bɛna nin ko walawala an ye. A bɛna san caman bɔ bi Moscou min kɛra farafina baarakɛɲɔgɔn ye kabini Union Soviétique bɛ yen nɔ waati minnu na bɛ ka a ka liliw sinsin farafina jamanaw minnu ma sɔn ka don nansarala ka ɲangili siraw kan u ye min bila Rusila kan kabini u ni Ukraine ka fitinɛ daminɛw la février kalo san 2022 waati la an ka jamana bɛna to a ka dɛmɛ diliw bolo kan an bɛ min di an teri farafina jamanaw ma sira caman fɛ Vladimir Poutine ka laseliw la karido na farafina jamana 50 ɲɔgɔnna marakɛlaw ye Rusila ni farafina ministriw ka tɔnsigiba senfɛ min kɛnɛsigi kɛra Sochi dɛmɛ ninnu bɛna lase yiriwaliw dansagokɛlaw kɛlɛliw banajugu kɛlɛliw baloko hajubaw ka fara wagati yɛlɛmaw bɛɛ lajɛlen kan ka da a laselikaw kan minnu kalanna tɔnsigidenw ye Rusila kɔkanko kotigi Sergei Lavrov fɛ farafina ka kan ka kɛ wa a bɛna bila duniya magoba jamanaw minnu bɛ latigɛbaw kɛ ɲɔgɔn fɛ camancɛ la ka kɛ fitinɛ yelen ani fanga lakɛɲɛlikɛlaw ye Lavrov ka laseliw la tɔnsigi ni kuncɛliw senfɛ ni ɲɔgɔnlajɛrɛba ni farafina marakɛlaw tun welelen don min na sibiri ani karido na mer noir gun kan kɛra ka da Rusila ni farafina ka tɔnsigiba fila wɛrɛw kan minnu kɛnɛsigiw tun kɛra Sochi san 2019 na ani Saint Petersburg san 2023 waatiw la. Ma dugu la ni ale bɛ Côte d'Ivoire musow bɛ farakuru ci yaasa u ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ a la hali ni y'a sɔrɔ nin baara in a yelen bɛ i b'a fɔ komi cɛw ka baara Alpha Ka kabi ma ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nin koɲa in kan. Nin waati na an bɛ kulu dɔ dugu ma ni o ye farabɔ yɔrɔ ye o kulu in min filɛ nin ye nin musow de bɛ baara kɛ yan nɔ walasa ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ ni ka denmisɛnninw labalo nin yɔrɔ in na farati yɔrɔ don a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ nka yan de a daminɛ yɔrɔ ye sabula yan de fara bɛ jeni n'a jiginna wagati min na u bɛ sɔrɔ k'a ci ka bɔ n'a ye ni ka taga a kɛ kɛnɛba sanfɛ walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ an n'an balimakɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛna na dɔɔni dɔɔni fɔ an ɲɛna. Abdoulaye ye lajɛnɛkanden ye kuranɛkalan de ye a se man dugu kɔnɔ nin ye a sanji 5 ye nka gɛlɛya kama a bɛna faraci fana kɛ walasa k'a dahirimɛ sɔrɔ. An bɛna ni pinɛ ye ka pinɛ sɛnbɛ nin yɔrɔ la ka taa bila la a bɛ mɛnɛ ni taa mɛnɛna pinɛ la taa ni wuye bɛ don kaba la n'a donna kaba la tan a bɛ trasi bɔ kaba la n'a ye trasi bɔ kaba la tan an fana bɛ na ni mato ye sisan n'an nana ni mato ye bɛrɛ dɔ bɛ kɛla an bolo mɛ o tɛ n bolo nin yɔrɔ la n'i y'a to yan fɛ an n'olu ta ka don a fɛ yɔrɔ nin na sisan k'a gosi ni mato ye la kaba bɛ waga n'an wagala sisan an bɛ sɔrɔ ka fɛrɛ a baara kɛli ma walasa an bɛ se ka fana k'a kɛ gravier ye an bɛ nin fana ta an bɛ nin fana ta
mato wɛrɛ b'an bolo yen an bɛ pinɛ ka pinɛ da tigɛ ka nin ta k'a bila pinɛ kɔnɔ ka gosi ni marito fana ye a bɛ kɛ garabi ye sisan. musow bɛ tɛmɛ nin sira in de kan n'u ye fara ci u bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye nin sira fitinin kan ka taga n'a ye duguma a sira in man ɲi kosɛbɛ farati don n'i ma sa kɛcogo la i bɛ se ka don sabula sira in dugumala bɛ dingɛ kɔnɔna de ye. o kuma na sa ni musow sera ni farakuru ninnu ye duguma u bɛ sɔrɔ k'u kɛ a cili kan. Kajatu Dumbuya ye maakɔrɔ ye min bɛ baara in na a bɛ sanji caman bɔ a ko faraci kɔlɔlɔ ka bon ka dama tɛmɛ farikolo ma. n'a bɛna b'a ti la kaba bɛna da cɛman bila a la kaba b'an sen tigɛ a b'an bolo tigɛ saribon sisi ni pinɛ sisi ni yɛrɛ fɛnɛ a bɛ juguya an kan i bɛ nun fiyɛ a bɛɛ bɛ kɛ saribon na i bɛ kari tu a bɛ kɛ saribon na mɛ cogoya t'an bolo dɛ n'a sɔrɔ cogoya b'an bolo an bɛ baara min na n'an t'a kɛ. Fara cili dɔrɔn tɛ gɛlɛya bannen ye a feereli fana ye a damana kamanagan ye Kajatu ka fɔ la. Tani bɛna kaba bɛna sa an bɛ se ka karo 3 ni 4 karo 6 kɛ dɔ yɛrɛ ma feere kɛ e bɛ juru ta yɔrɔ bɛɛ e bɛ juru ta ko na kaba sanna o kaba o mɛnɛ san don min na ko jurumantigi o fana bɛɛ bɛ ni lɔ ni juru sara yɛrɛ bɔra la foyi tɛ t'i bolo a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye baloko yɛrɛ sen bɔ ne taarɔ bi a tɔ bɛ dɔgɔya k'a fɔ balobaga bɛ ne la ne bɛ baara wɛrɛ kɛ ne tɛ nin kɛ. Ulayi Naomi ye sifin ye min ye gɛlɛya sɔrɔ a ka furuso kɔnɔ a sigilen kana a faso la a nana don faraci la walasa ka a ba dɛmɛ musakaw bɔli la. Dunya gbɛra sisan ni m'ale kɔso kɛ ka sɔrɔ i ko i bɛna sigi ten an bɛɛ a kɛra ten ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni bon sarako bɛ yen i b'a sara ni domu sarako bɛ yen i b'a sara ni den ninnu ma kɛnɛ a ye dɔ fara san ka bana ninnu bɔ a kan kɔtun ni den ninnu bɛ taa likɔso la a bɛ to kɔtun ka taa likɔso wari di ka sɛbɛn ninnu san. Normalement brɛt ɲa kelen ni a bɛɛ la an bɛ se ka feere 250 mais ni a gbɛrɛyara an bɛ se ka feere 300 ou bien 100 an yɛrɛ dɔ ninnu bɛ to k'a fɔ ayi bɛ a di 200 ou bien 160 an fɔlɔ an b'a fɛ k'a di parce que den ninnu bɛ yen mais dɔ ninnu k'a ɲa lɔ ni an ka sɔngɔ fɔ o tɛ kuma caman fɔ o b'a ta sɔngɔ ye mais dɔ ninnu bɛ yen ni an ka sɔngɔ fɔ a bɛ anu dari kɔtun ka sɔrɔ an b'a dɔ bɔ a kan. K'a sɔrɔ man sigida matarafali cakɛda ɲɛma directeur de l'environnement Clé Sébastien ye kangari gɛlɛn da ko faraci in bɛ se ka na ni bana caman ye nka n'a fɔ Naomi muso ninnu ko se dɔgɔrɛ de t'u ye n'o tɛ k'u yɛrɛ bɛ kɔlɔlɔ caman ye. Ni ka kaba ci ni ma yɛrɛ kɔlɔsi a bɛ se ka i tigɛ a bɛ tigɛ yɛrɛ kɔtuni sɛgɛ kɔ kundimi ɲajimi a b'a la donc an b'a la ten a bɛ mɔgɔ sɛgɛnni yɛrɛ b'a la. Sitan Kante fana ye maliden ye a bɛ faragosi in kɛ nin y'a sanji caman ye. O baara min n'an bɔra yan su fɛ an tɛ se ka sunɔgɔ sɛgɛn bolo mais an tɛ se an sigila ten ka ko bɛɛ to denw ma cɛw wɛrɛ sa. An bɛ kuru dagolo la hali bi lansara tɛmɛna nka halisa muso ninnu bɛ faragosi la u ka laɲini bi ko jamana ɲɛmaw ka se k'u dɛmɛ walasa u ka mansiniw sɔrɔ min n'a to u na se ka bolola faragosi dabila. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la, Man, Côte d'Ivoire. Nin b'an lase nin wagatinin na an ka jɛmukan tilancɛ ma an bɛna munumunu sɔɔni ka sɔrɔ ka segin ka na kunnafoni tɔ di aw ma. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. O bɛ yen a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma.
Ameriki jamanadenw y'u ka jamana ɲɛmɔgɔ mun suganti kalafili tɛmɛnen la ni o ye Donald Trump ye a ka fanga nafa kuloma mɔgɔw sugandili daminɛ. George Atino e bɛ mun ni kalama nin ko la? Donald Trump ye ɲɛnatɔmɔniw kɛ ka kɛɲɛ ni babu ye a kɔni ye minnu fɔ kosɛbɛ a ka fanga ɲini ɲɛnajɛw senfɛ. Donald Trump ale tun ye layidu ta k'a fɔ ko ale bɛna tunkara kɛ sɛbɛtanw gɛn ka bɔ États-Unis ko gɛnni mun ɲɔgɔn yɛrɛ ma deli ka kɛ jamana in ka tariku bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. O babu kɔni a ye o di Tom Homan ma, o cɛ mun kɔni de bɛna ɲini sisan ko o fɛɛrɛ ani o layidu waleya. Donald Trump ale ye ɲɛnatɔmɔni wɛrɛ mun fana kɛ o kɔni ye de ka Marco Rubio o sugandi k'o bila États-Unis kɔkanko kunna. Marco Rubio ale kɔni ye maa ye mun dɔnnen no kosɛbɛ sabula a b'a fɛ gɛrɛntɛ ka bin Iran kan, o jamana mun b'a fɛ ka taga ɲɛ ni a ka nucléaire ko bolodalenw ye. ɲɛnatɔmɔni wɛrɛ mun kɛra o ye Michael Waltz ye, o cɛ kɔni de bɛna bila sisan kɛrɛnkɛrɛnya la États-Unis kɔnɔko lakana kunkanko la. O cɛ mun dɔnnen do ka kɛ États-Unis gundola sɔrasiw kɔni maakɔrɔ ye, wa a dɔnnen do fana ka kɛɲɛ ni a ka jalakilikanw ye ka ɲɛsin Chine ma. Ni cɛ filaw de Donald Trump ka kɔkanko hakilina politikiw kɔni jɔsenw sigi kosɛbɛ ni fanga ɲini ɲɛnajɛw senfɛ. Wa Donald Trump ale yɛrɛ mun tun ye layidu ta k'a fɔ ko ale bɛna dan sigi Ukraine kɛlɛ la, ani fana ko kɛlɛ mun bɛ Proche-Orient arabu jamanaw kɔni da fɛ ko ale bɛna dan sigi o la, ka fɛrɛ tigɛ fana États-Unis sen kana don kɛlɛ wɛrɛ la. Donald Trump a ye i bolodengɔni kɔni ɲɛsin maa wɛrɛ mun fana ma, o ye Elise Stefanik ye, ni ale bɛna kɛ États-Unis kɔni ka lasigiden ye New York kɛrɛnkɛrɛnya la diɲɛ jɛrɛtɔma ONU la. Ka fɔrɔ kan Donald Trump ale ye New York congrès kɔni maakɔrɔ dɔ ɲɛnatɔmɔ ni o ye Lee Zeldin ye. Ale bɛna sigi États-Unis lamini o kunkankow baarada ɲɛmaya la. Farafina hakilila tɛ kelen ye Donald Trump ale ka segili ko kan. Dɔw sewala ani olu fɛ a yirala k'a fɔ a nali bɛna kɛ hɛrɛ ye. Mais dɔw fana y'a yira k'a fɔ olu kɔni sewalen tɛ kosɛbɛ ka d'a kan a ye fanga ta ko fɔlɔfɔlɔ mun kɛ. O hukumu kɔnɔna la Mariama Diallo ni ale ye VOA ka cakɛda bolofara mun sigilen bɛ Nairobi, Kenya jamana la, ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ. An b'a lamɛn ni Nama Jara ale ka mana bɔli ye. Nairobi Kenya faba la mɔgɔw dɔw kɔni jigiba kan Donald Trump kelen ka kɛ jamana kuntigi ye États-Unis, o bɛna kɛ ko ɲuman ye farafina jamanaw ma, i n'a fɔ Maximilian Ndeti, Trump kokɔrɔma dɔnbaga don. I'm expecting a lot. Kolona a ka baarakɛlaw na jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ soroko siratigɛ la. A bɛ se ka kɛ fana nɔgɔya bɛna kɛ kalandenbaw ye. Eric Wenda kɔni n tun bɛ Kamala Harris de kokɔrɔma dɔn démocrates ka fanga ɲini na. Because bawo a bɛ mɔgɔw lafaamuya, nka Trump ne hakili la a bɛ siya woloma de kɛ wa a ka jugu. Ko sa in na Joe Biden ka mara kɔnɔ Kenya ye farafina jamana fɔlɔ ye min kɛra Amerika baarakɛɲɔgɔn ye lakana siratigɛ la k'a sɔrɔ a tɛ OTAN kɛlɛbolo tɔn kɔnɔ. O la Joe Biden y'a ŋaniya ta ka Kenya polisiw dɛmɛ ni $300 million ye walasa ka taa Haiti jamana dɛmɛ lakana sabatili la. O siratigɛ la jateminɛkɛlaw dɔ siranna n'a y'a sɔrɔ Donald Trump bɛna taa ni o dɛmɛ in ye. Edgar Gitwa ye jateminɛkɛla ye kalanfa dɔ fana Strathmore sanfɛ kalanso la Kenya jamana na. Kenya ni Amerika baarakɛɲɔgɔnya la n'a tɛ OTAN tɔn kɔnɔ a bɛ se k'o bɔ a ma. Fɛɛrɛw minnu taara walasa ka kɛlɛ ban Haiti a bɛ se k'o fana ba a ma. Layidu taara ko $300 million bɛ di. Ne t'a dɔn hakɛ min kɔni dira fɔlɔ, nka a bɛ se ka kɛ Donald Trump b'a fɔ k'o t'a ɲɛsira la wa a bɛna dɔ bɔ o nafolo la. A ko fana a bɛ se ka politiki baaraw dɔ yɛlɛma u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Countries like Uganda will benefit because jamana min bɛ komi Uganda, Trump tɛna o jagoya o ka ŋaniya talenw ma ka ɲasi gɔrijigɛnuw hakɛw ma i n'a fɔ Joe Biden y'a kɛ cogo min na. Nka yɔrɔ wɛrɛw la Irisi kɔni ni Sahel jamanaw bɛ ɲɔgɔn bolo ani farafina jamanaw dɔw. Trump tɛna fɔ k'a bɛna sira tigɛ Irisi ɲɛ. Tom Wolf ye ɲininikɛla ye ani politiki jateminɛkɛla dɔ, a tun bɛ démocrates ka kalata ɲɛnajɛ kɛnɛ kan Nairobi. A k'ale ma da la ko Donald Trump bɛna dɛmɛ kɛ farafina bɛjɛfanga sankɔrɔtali kama jango Kenya jamana. Min ye jagoko ni soroko siratigɛ ye, Ameriki ni Kenya baarakɛdaw yiriwali hokumu kɔnɔ
ne hakili la o baaraw kɔni bɛ to sen na u ni ɲɔgɔn cɛ. I would expect that to continue. Martha Karwa, Raila Odinga, Kankorosigi Tundo, san 2022 kalataw senfɛ Kenya ka hakili b'a la Trump ka sarati fɔlɔ kɔnɔ a tun bɛ kumakan juguw de fɔ farafina jamanaw ma. I have greater hopes in what we can do for ourselves. Ne kɔni jigi b'a an yɛrɛ ka baarakɛtaw de kan. Bawo hakili ɲuman tɛ Trump fɛ ka ɲasi farafina ma. A bɛ kumakan jugu suguya bɛɛ fɔ aw ma. Wa a ka kan farafina ɲɛmɔgɔw ka aw wajibiya an ka baarakɛɲɔgɔnw kan. U kan bonya, u ka don anw fana ye halamadenw de ye. Wa a bɛɛ ka dama kɛɲɛ. Trump ka kalikandi bɛna kɛ janvier kalo tile 20 san 2025 la ka sigi États-Unis kuntigiya la. Bani Sirela ale ye fodon susu Gaza mun ye mɔgɔ 14 o bɔnɛ o Nil na. Liban u ka kɛlɛkɛ pankunu ale fana ye Beirut susu ni u ka yɛrɛɲini wale o tun daminɛla ye. Nin kɛra Hezbollah o kɔsɔ. Nin bɛ kɛla wagati min na Ameriki jamana ale tun ye sarati gɛlɛn o di Bani Sirela ma yasa u bɛ se k'a to u ka baɲumankɛ tɔn a bɛ fɔ mun ma ko organisation internationale olu ka se ka dɛmɛ o ka tɛmɛ ka taa Gaza mais jateminɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni a ma se ka sira sɔrɔ. Hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye kunun ale tun ye tasibila don ye ka ɲɛsin Mali la laadaw ani danbetigiw ma. Mariam Kouyaté ale wulila ka se nin kɛnɛ in kan yasa a bɛ se ka faamuyali di a ma. An ye mun sɔrɔ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. O ye ka fɛn fɔ mɔgɔw ye dugutigiya yɛrɛ kadiri kɔnɔ ni ye baara ye min danbe ka segin so o don fanga segili so tɛ dɛ mais danbe ka segin so je crois que nin y'a taamasiyɛn ɲuman dɔ ye. An ka famakuraw y'a faamu k'a fɔ jamana in bɛ yɔrɔ min na f'an k'an kɔfilɛ an ka segin so bon n'i ko i bɛ segin so o ye wajibi la f'i ka segin dugutigiw ma ka d'a kan dugu kalifalen don olu de la o dugutigiw minnu ni dugu kalifalen don olu la an fana b'an yɛrɛ ye olu de ka mara kɔnɔ n'o ye donsow ye donc o don k'a dɔn k'a fɔ an ka maakɔrɔw bɛ yen ninnu kunu jamana olu de ta ye ka jamana sigi olu ma bi fo médaille danbe olu disi la ka don kɛrɛnkɛrɛn o la n'o don sera an kana ɲɔgɔn sɔrɔ an ka ɲɔgɔn hakili lajigi jamana taabolo jigow bɛ taa cogoya min na jamana yɛrɛ bɛ se ka sigi danbe kɔnɔ cogoya min na ne hakili la bi don in kɛrɛnkɛrɛn n'o don de kama an bɛ foli kɛ ka barika da k'a dɔn o ye don ye min barika ka bon kosɛbɛ. Burama Sumano ni ale yɛrɛ ye jeli ye a ka fɔ la ko jɔyɔrɔba de bɛ an ka dugutigilakaw la jamana kɔnɔ o siratigɛ la a ko a b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ sa ko dabaw ka yɛlɛ dugutigilakaw ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Mɔgɔw tɛ segin minɛn kɔnɔ ka tɛmɛ i ka laada kan bi an caman bɛ taa dugu caman na n'a gɛlɛyara an bɛ boli ka bɔ yen n'an bɛ fɛn ɲini an bɛ taa yen nka dugu tutigɛbaga tɛ boli ka dugu to a gɛlɛma n'a nɔgɔma a bɛ dugu dɔn a b'a sigi cogo dɔn a bɛ dugudenw na cogo dɔn u cɛ bɛn ni kelen a b'a dilan cogo dɔn donc o yɔrɔ la ni faamaw sɔrɔ ka daw yɛlɛ hali sa ka tɛmɛ nin kan dugutigi ka kuma ka ta ba la fɛn caman bɛ ɲɛnabɔ bon constitution y'o fana dayɛlɛ parce que dugutigi bɛ se ka kuma bi ka kiiri caman tigɛ i b'a fɔ alikadu bɛ se ka kiiri caman tigɛ k'a ta k'a lase tribunal ma tribunal b'a don ba la. Ka kɛɲɛ n'an ka dugutigilakaw ka don ye dugutigilaka caman ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani kɔkana dugutigiw k'o fara an ka laadalatigiw kan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ fura jumɛnw bɛ se ka sɔrɔ o la an ka laadala sira fɛ k'olu sigi sen kan bɛn ani kelenya okumu kɔnɔ. Mariam Kouyaté ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Hali bi an bɛ to Bamako Mali la an bɛna kuma ni wagati na farikolo ɲɛnajɛ kibaruya kan u ka tolantan ci kɛnɛ janjoba mun kan ka kɛ Maroc n'u b'a fɔ ma ko Maroc 2025 jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ale ta ka bin o kɔni o bɛ daminɛ sini arabadon novembre kalo tile 13 Siyaka Tarawele kibaruya laban jumɛn bɛ nin koya in kan. Kunnafoni kumaba bɛ tali kɛ sirantɔlɔntan kan kɛrɛnkɛrɛnɲɛna Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc b'a fɛ ni 5 éliminatoires ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile 5nan kan min bɛ daminɛ sini araba novembre kalo tile 13 san b'a fɛ 24 na o de hokumu kɔnɔ Bamako yan sinikɛnɛ alamisa Burkina Faso bɛ Sénégal bisimila o ɲɔgɔndan bɛ tan stade du 26 mars la
ni nɛgɛ tan kɔnɔntɔn dana gosira a bɛ daminɛ o kulu kɔnɔ n'o ye groupe L ye Burkina Faso ni Senegali bɛɛ y'i ka sɛbɛn sɔrɔ n'an ko a kelen-kelenna qualifiera ka ban CAN Maroc 2025 kɛnɛ kan k'a sɔrɔ éliminatoire ma kuncɛ Burkina Faso fara Senegali kan kuru tantan bɛɛ bolo ɲɔgɔndan bɛna tan jɔyɔrɔ fɔlɔ de nɔfɛ tile 5nan ani tile 6nan kɛnɛw kan a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni Burkina Faso bolo bari kunnafoniya labanw y'a yira ko ale ka sɛnɛntɔlɔntana cɛ duma 5 joginen don o tɛna se ka o ni yɔrɔ ta tile 5nan ni tile 6nan kɛnɛw kan Bertrand Traoré, Hervé Kofi, Gustavo Sangare, Mohamed Konate ani Dango Ouattara ka kuncɛ ni Mali ye o sɛnɛntɔlɔntan fédération ɲɛmayaso ye ɲɔgɔndan kunkurunin sigi sen kan tile 2 ɲɔgɔndan don walasa ka Mali cɛbɔ 2 Joliba Athletic Club Ligue phase de poule la ani Stade Malien de Bamako Coupe CAF phase de poule la k'u senw diliw don ka ɲɔgɔndan ninnu makɔnɔ minnu bɛna daminɛ ni novembre kalo in laban na ɲɔgɔndan tile fɔlɔ o tana min ye ɲɔgɔndan kunkurunin ye o tana kari tɛmɛnen ɲɔgɔndan tile 2nan bɛ tan sini araba ɲɔgɔndan tile fɔlɔ kɛnɛ kan Joliba Athletic Club ye se sɔrɔ AS Hiral de Bamako kan cili 2 kanankolo Joliba kanu na min ye Stade Malien de Bamako ye ale ye se sɔrɔ AS Bakarijan de Baroueli kan cili 3-1 Stade kanu na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré Kala Selido. An balimaw ni de bɛna dan sigi an ka bi jamukan na mais an tɛ se ka kɛnɛ in lawuli fɔlɔ ni an ma foli kɛ an ka radio ani télévision ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o hukumu kɔnɔna la an bɛ foli lase radio émergence ma olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Nioro du Sahel ma an bɛ Samba n'a ka mɔgɔw fo o kɔfɛ an ka foli bɛ jɔn fɛnɛ ye an bɛ radio télévision Albayan ni olu bɛ Côte d'Ivoire an b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ radio Omega Burkina Faso an ka foli b'olu fɛnɛ ye radio Clédou ani ORTM ni olu bɛ an ka baarakɛ ɲɔgɔn ye ni waatini na an ka foli b'u ye an bɛ hakili lajigi k'a fɔ n'aw bɛ Bamako an bɛ sɔrɔ 102 FM kan Gao an bɛ sɔrɔ 106.1 FM Tombouctou an bɛ sɔrɔ 90.3 FM bɔlɔlɔ siraw fɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ yen n'i taara www.voabambara.com an bɛ sɔrɔ yen ani an ka YouTube ani Facebook Instagram an bɛ sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ni o ye VOA Bambara walasa an bɛ k'an bɛn da ɲɔgɔn ye aw ni ce aw ka lamɛnni ani filɛli la ni tun ye VOA ye aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ la. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ n'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Guinée ani Burkina Faso bɛ yen a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock what time is 8 VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Le monde change. Les temps paraissent incertains. Et ce que l'on entend est souvent différent de ce que l'on voit. Alors nous recherchons la vérité. Quand on ne nous raconte qu'une partie de l'histoire, nous perdons confiance. En temps de crise, nos rêves, nos espoirs et nos souhaits d'un avenir meilleur dépendent d'une presse libre. À la Voix de l'Amérique, nous vous apportons les nouvelles que des gens prennent des risques pour voir. Nous connectons le monde et l'unissons par la vérité.